Voilà, Gausu Keta Gason de Fer Ambesi kana kuma sokono. Ndo minya aweka do ka fuli lasi kanubani de meba be mahali. Antese ka antenya sabu minya aweka do nye kono. Pengilimbi no yo ki talaye ndo abin no ya. Fuli e tomashe baye ngana nyina ko. Angana toka nyina ko. Odi fenyi femi ne ambesi ka foli manawi. Ka a ublasira. Sikatana. Anga wara kabarala. Kabaral. Bro, ne tara ni oye sikito yibi na fla be nyon fa ne la ben kera ina muto fla bulu sake wala ka anya kadama ala ka anya kadama awo injuma tara tugo me nyuma nga na sura abikati anga muto ni nga soroti wallahi awo ne do kera ko zombala muto ngu ya ambulla fembe yo na barka lay awo ndoko ne Amedu angata minye aweka do sikuba akuma nembe sebe ngono sebe minangwa mako info mate ukabido mboli ndoko gele mimbi nabe aweka do mali ani sediawo oni nywanje suba kuma kembe aweka do okambi fasiri keba yeto de sigi sabu nyini ngali kele ngo to be sigi na zara ufe oyijagwa akoyel ma transition abena sika aweka do sirabla tinzawa akoni ngo yinyi feminya abima kamana gwa akoni ejete mineke hali na kuma mabo sanve kuma ingoni be aweka do dugu nina be jijukoro akuma maboko sobe kalu mugan ko kuma do be aweka do mauda memba jira ka fo transition akacha ala feminya aweka do kalu mugan ani nani do na bwala ka ke kalu mugan yi akwa ma ke chuko transition ku ya fo wati temene una ka fo kalu mugan ani nani ko idingilinte ulubo oka akunga ni mambe tabulu minga ko bi yale masedia wo ka wulika jo na ka chesiri kalu chama aweka do gele temene ngo uni transition ni nywanje yale ma transition abina juru yo batinzawa akuni ya jetemene nywanye belebele mimbi talike jamana nyemo do ka nyonye ka numbe aweka do ja ani gele minu bi no be jamana yere kono dugu yere kono dango te jiko gele ani aweka do ja mimbi no e cop 15 nywanye belebele aweka do abika ke kono wari jamana ka bara yere damene na denen do kalo kile kono do no ye mekalo adamene na yoro mi oyi abidjan akodi siratigala yere ka fo minya aweka do kenenga uye kulu war do daele no be kene were kufo mimbi talike aweka do gele mimbi na be yumo ani mali ani sedaw yere aweka do mimbe awni nywanje akodi siratigala ma do be minungo ni kuma na we ajira ka fo awga jamana nyama aweka do luko ni be ka wulika jo minge haklina were na nu kuna de haklina yimuye de ka fo ka laje mimbi talike kuma nyogonya mingun jora akabo awni sedaw che kuma nyogonya yin tasuma bisika do akora chugumi ka fie ka kla ka gunia yel sabara bisika damene jona abuniya jatmene sedaw ko ni sebakoro dimine do communauté international u chama sebakoro dimine do akoro akodi kama ni jatmene baye ka fo wulika joni chesiri minu no lube kake ako koso danina togo jamana kaminya aweka do aunga jamana nyama do bi do bitalike abla job no ye ministre doy ale wulika joke kata aweka do togo jamana ka ma mingu yachi ode betalike jamana nyama yere no be ashime guita na bo kofo ale kunyachi akata laje mimbi se ka to aweka do togo nyama ba obseka kuma chukumina aweka do nyama fe mimbi se ka to awni nyama ambisi ka kuma tabalikile hali bi mimbe aungo ango fo abu minya hadama di ikalla nyini anika hakilata no mafum kuma joro kan ka fere ani dabali beke min bi se ka to kuma kan aweka do abise ka fomye la nyini abise ka ke aweka do sorfe chuko ko ka bui ni ya la jiba ka fo min aweka do ko imbi tabulu min ga ko bi min kuma nyugo ya for ya simbe aweka do ale ko ne beka wulika joni chesuru beke min bi se ka to kuma nyugo ya obise ka tema awni nyugo te chuko mi la min be awn dala no nyangini min tara ka nyishi awma bi janvier ko kle kono do san 2022 o kele ano nyangini obise ka takabo awngu na chuko mi ko ni ya la je gouvernement aweka do ale kunya jira nyamala ka fokalo muga ani nani be samfla ko fo ko aweka do antiseka temo kan ko shila bu bara minumbe na me fe ko luke chama mbade o borala o kuma kalu muga ani nani no ye samfla lu kono na ni akacha ala fe nyini fo mbi songa ke soro fenyi hali na be maseka sabati nga ajira la ka fo dugudugo ni dugula kuma wera ube aweka do jidu kuma tukunde nyi aweka do sedeu ale ko ni ikam fasa ki aweka do ijo ache joro ka jira ka fo ko atseka bo o kan akanyini fenga ko kuma mi jamana gouvernement amedon mine ko bi dugudugo ni dugula mi aweka do be jiju koro kalu mugan ko kuma anake kalu nani aweka do borala ndo na manye ka fo kalu nani borala kana kalu mugana ene re kon bulu ka sedia ka kalu tani shegi intadro anga barake no abe akele yon e kalu flawo munji abe kele ndo anga da shuko nyo ana ni mimbe tradition de bado bisika minga ko ka ngata abana ambu ko koy no ye min val no ko kalu fla ambita ambisika ke ulo kake abana itabu ndo
amanogone aiwa kalo mugani ndani min fora awai kado halibi officiellement min awai kado kene kantai o muga ani nani ambu de kande ganye min fo nyaajiri la kafo o yejiju ko kuma yi o dugudu kuma yi min ngoni no lube kafo awai kado kene ngonnana akode strategique la ni jetemineke fo itie min ngoni officiel fo akunga ni ngo bela jile ni alaje sede o ko ni awai kado ala la nyini minunge nanga tradition yi boma kakla kana ye kafo ko tradition ba fo ko kalo muga ma chama mbe min ngoni ba ye kafo jamfa do na ko la de ma chama mbe min ba ye kafo nyo shuru la shufe sabu ko chama mbe kalo muga ani nani yu kalanga fasa o nofe min ye awai kado tradition ya la fasa o nofe on afra ko tradition ko abi klaka ishuru kadigituni nu kunya do kutse ka awai kado sede o ka pression ka tuni ngabla awai kado sede o ka dabadala anga tana jona yani anga shuko nywana sabu min ye jamana dewi gelebe udala jamana dewi toro ledu o be kun o be munyu sabu an hakila ka fo o ko ni fenye fami na bi ke so biye ni fe o bi ke soro fenye o gelebe ka boy ikren ko gele o na ni shindu kula ko to bela jile ka noni sirke ba ya jira ka fo min ye ni ngui bela jile ambargo min be na sira anwa ye ka bi alay nyeda fo bi ni nywana madilika takanye shi mama sede o ni iwe mafe ana tabe jetimne ka ba do ya jira ka fo min ye awai kado wuli ka joni kesiri min ngera ka fo ko ka laje ma bere ka kuma awai kado anu ni nywaje am fly ka tui an gumbo bela jile korodo ka min ye kalum gan ko kuma min be na manye ka fo abin naula dan gunga to ka da badama shekele bara o kake aketugo salgu ba aya jira informate ngono ko awai kado premier ministry sugal ko kala maiga fatimina atemena alaikum kuma na kosobe ga ye boda di awai kado gouvernement ma ka boda di transition ma sabu aya jira ka fo transition akunglina awati ma kele min be no bisika awai kado o damado na bisika femfo moyi o de awai kado ashimi guita o de ntwamai o ma bi dablo minga ko bi binya awai kado ko imbi tablo minga mali gele min be awundala ni o kera so buye ka awunda kerefe lala o gele imbi na wuliwa tari atina wuliwa ala de adombai nga kalo muga ni nani kalo muga kalo tani shegi fu goto anga ta dron atirfle saluguba awai kado siguba aleka fasiridu informate o ka bido boli ibunya bala man me ga nyama bonya asebe koro jaranyi nyama abenata nimine ka di musoma akadi de masoni obe bayin independent ne be bolo dombe boni aye Yusuf Kamara akumara ako munye president d'honneur parti mumbe nanga mako ADP Maliba na akofora atento amankofoa ode Alou Boubacar Diallo ibe na e kafo kwame domina kombi ni sonja belebele oba afanfe kuyi o sabige Ali Aboubacar Diallo no de ntomai ayira kafo ni wachi labanu na an marabaw ye wuli ka jamu ko obla senga anye delegation belebele mu wuli ni kata mu ye Togo ko fe kata Togo masake no be for yasimbe ko fo ale be se ka ali bi kuma nyogonya ko oteme an sira on nyoacha Togo mna akaja fo kata bla diemala mu ye for yasimbe ko baro ko otime o sira tigalla mu ye ADP Maliba onyama bano de Alou Aboubacar Diallo ale ko ni ayira ka fo ko sigatala ame domina kombi o soni ko bengan ko obena soro kuyi ko mu ye ambarko ko abena wuli ka bo jamana inka sanction muna taleme ka on segere ko sigatala ko soni ko abena wuli ka bo anka fatiga baka fola mi Yusuf Kamara ako mu ye parti mbe nanka mako ADP Maliba onyama de Alou Aboubacar Diallo akoni anga jamana marabaw ya aklina muta ayu fo kosobe mu ye aklina nte dore ina fo nya fi na to muna ka Togo masake no be for ya simbe ko ale ko fo ale be se ka ke kuma nyogo ye to muna on sira on nyache akaja fo ka tabla diemala mu ye ADP Maliba anyama ba no de be Alou Aboubacar Diallo ko fo akoni hayra ka fo ko ni ye ni sonja ko baye wasikatala anga signa ka fo ko soni ko mu sanction ko abena wuli ka bo anka fatiga ba fola mu ye Yusuf Kamara ako mu ye ni cheko fele no de be ADP Maliba nyama ba ko fo Alou Aboubacar Diallo aletewa ibe na ka fo ko mu ye kaye o wasade nkoro do ko mu ye kalata mu no o kera anga jamana ngono akera joro sabana ye ibeka ani sunala champi o temanon ka fo ka boy ni wati na olubala jeleme tienso fatiga ba fola ako mu ye for ya shimbe akani wuli ka jomu na akoni mina taka jamana ka asegere Alou Aboubacar Diallo akoko fulibe taka for ya shimbe ni ka asegere fatiga ba fola mu Yusuf Kamara akoni cheko folenza no de Alou Aboubacar Diallo ni maibe na ka fo ko mu ye opérateur économique belebele do sanga ni wati bela jelena Alou Aboubacar Diallo mirna mumbala ode malikono do be se ka lafiya to muna lafiya o be se kana jamana o kon la to muna Alou Aboubacar Diallo akoni ko foli ko abota ka jamana fama ko o segere aye ni mirna mutani ka mu ye for ya shimbe ninka ale sina takama abe se ka fo ka ben ko do ani sira on nyanchila la to muna Alou Aboubacar Diallo ko ni ye kibara dumaye wa mu ye ko ni ye kuna fon dumaye wa ko mu ye ko ni sonja ko ye
ye wa k'ale jigi dalen b'a kan ale kɔni dangalelen don siga t'a la Ford Yasin bɛ a bilalen filɛ baara min na ɲɛma k'a bɛ baara in kɔni kɛ fo ka se a dan na Patigiba ka fɔ la a ko an bɛ don min na komi bi mun ye ŋunuŋunu kumaw kɔni bɛ sen na k'a yira k'a fɔ k'a bɛ donni mun kama jamana faama a ye Ablaye Diop wele k'u kunda mun ye togo kan n'o de ye Ford Yasin bɛ ka taa kunnafoni ka taa da a tulo kan Patigiba ka fɔ la a ko a donni kama mun ye Ford Yasin bɛ a kɔni ye kow ta bala Ford Yasin bɛ yɛrɛ a yɛrɛ wuli ka jɔ belebele a bɛ k'o bila sen kan Abidjankaw fɛ walasa mun ye anw ni CEDEAO fo ka bɛn ko bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na hakili lajiginna mun ye CEDEAO maaw ka taa fara mun ye UEMOA kan janvier kalo tile 9 san 2022 ɲɛma u ye gɛrɛntɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ embargo taara ka anw sɛgɛrɛ wa mun ye UEMOA fɛnɛ o ye an ka wagani n'o bɛ musaka ko fɔ ɲɛma ko o da sɔgɔ tɛ cari Patigiba kɔni ka fɔ la an kɔni bɛ don min na komi bi nin sommet extraordinaire mun n'a bɛna kɛ Abidjankaw fɛ yen ko an dangalelen don k'a fɔ ko mun ye Ford Yasin bɛ a bɛna wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen de bila sen kan ŋaniya jugu mun ni UEMOA y'a ta ka anw sɛgɛrɛ ni ka an ka wagani ni ka a datugu CEDEAO yɛrɛ embargo mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ embargo in ko siga t'a la ko a bɛna wuli ale Abubakar Jalo kɔni ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi wa ale kɔni jigi dalen b'a a kan k'a fɔ ko sɔni mun ye embargo in fo ka taa fara sanction kan ɲɛma ko a bɛna wuli ka bɔ jamana in kan kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Yusufu Kamara ye maa min bɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ bonya diyara n ye tabarikala min ye Awaye Kado Musa ye kɛnɛyaji an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma waati in na a b'a lamɛn a bɛ ɲininkali min na a fɔ a ye ko ɲininkali kojugu a bɛ den bɔ Awaye Kado fa bɔ a bɛ den bɔ a fatigiya la a bɛ den bɔ a fatigiya a bɛ ɲininkali min na Madu ni Hashimi a fɔ a ye ko a ka taa tarikuw lajɛ a b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ Mamadu ani Hashimi a bɛɛ ye tɔgɔ kelen ye Burama Gindo a ka fasiri bɛ n bolo le pays n b'ale ta Irlandais Touré an ka foli bi min ye Awaye Kado Tayiru Danbele a ko Pucini y'o de fɔ farafinna an yɛrɛ k'an ka gɛlɛyaw an k'u lajɛ an ka se k'u ɲɛnabɔ Burama Gindo wa tarikuw la n'i ye tarikuw sɛnsɛn k'a lajɛ Poutine a bɛ fɔ maa ma ko Poutine o ye Mamadu ye o ye Tarawele a bɛ se ka kɛ Tarawele kɔni mais Mamadu don Poutine n'i y'a mɛn maa ma dayirisi Tarawele don awɔ n y'o fɔ a bɛ se ka kɛ Tarawele kɔni bon Vladimir n dɔgɔ kana sɔsɔli kɛ Vladimir diɲɛ fan bɛɛ o ye Bubakar ye Vladimir Bubakar de Poutine o ye Tarawele ye a tɛ kɔrɔbɔ la o tuma e fɛ a bɛ yɛlɛma de yan Vladimir y'a jamu de ye a mana kɛ cogo o cogo a bɛɛ ye kelen o e tɛ fɛn min dɔn i b'i fili ba falen kan n'a bɛɛ ye kelen Gawusu ye nin ye sa wa Vladimir Bubakar Poutine Tarawele nɔgɔ min ye Awaye Kado le pays an b'ale ta min ye Awaye Kado Burama Gindo ale kuma bɛɛ Burama Gindo ye kuma na Awaye Kado min kan a bɛ tali kɛ Awaye Kado Malikura min bɛ yen ni Awaye Kado an bɛ k'a da dɔnkili la Malikura min bɛ yen ni Awaye Kado su fara tile kan a bɛ ka bɔ anw da Malikura hakilina kura miirina kura o de siratigɛ la a y'a jira k'a fɔ min ye gouvernement maaw Awaye Kado welelen don dɛ welelen don Awaye Kado jabarani sanfɛ diɲɛ don waati bɛɛ Awaye Kado min ye gouvernement a ma kelen kelenna bɛɛ bɛɛ bɛ t'i sigi Awaye Kado waati bɛ d'i ma i ye san kelen min n'o kɛra Awaye Kado gouvernement min bɛ yen n'a fɔra ko a bɛna Awaye Kado jɛngɛ min bɛ yen k'o lakile e ye min k'a la ani i bɛ min se ka min kɛ ani i bɛ min y'i bali k'a kɛ i bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko nin ko in chef de gouvernement n'o bɛ tali kɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga ale yɛrɛ de ye nin kumakan in bɔ k'a bin a y'a jira k'a fɔ min y'a ka gouvernement ale yɛrɛ kun dara ka t'o lafasa kosɛbɛ a kɛra yɔrɔ min conseil national de transition a kɛra avril kalo tile 21 tɛmɛnen bɛɛ bɔra a kalama a ko o kuma na sa ale y'o min kɛ CNT ɲɛkɔrɔ gouvernement maa kelen kelenna bɛɛ bɛ taa ka t'o kɛ ni Ala sɔnna ma min ye Awaye Kado jabarani na walasa ka ɲɛfɔli kɛ fasodenw ye a ko n'i y'a lajɛ gouvernement min bɛ anw kunna bi o de kɔrɔ de ye min ye an ni kɔrɔlen ka danfara kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a ko o kumana layidu caman bɛ yen min taara fasodenw ye premier ministre min bɛ anw kunna bi n'o bɛ tali kɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga kan ale kɔni y'a jira k'a fɔ baaraw bɛ ka kɛ yalasa o layiduw bɛ se ka timɛ Malikura min bɛ yen n'a fiɲɛ kura n'a surula anw kan o Malikura o baaraw bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko de siratigɛ la Sogɛl Kokala Mayiga a ye tɛmɛni min kɛ Awaye Kado CNT ɲɛkɔrɔ bɛɛ bɔra a kalama o tɛmɛni kelen min ye a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen u ka bilan u sera ka min kɛ u bɛna t'o lafasa ni Ala ka jɛ ye a bɛ kɛ ORTM sanfɛ ko in yɛrɛ bɛɛ ɲɛfɔra Sogɛl Kokala Mayiga de fɛ san 30 an y'o de kɛ Awaye Kado an bɛ démocratie la Malikura in wɔra cogo min na an bɛ tableau min kan donc i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ ko kuraw caman olu bɛ ka kɛ minnu bɛ k'a jira k'a fɔ Malikura tamasiyɛn min ye Awaye Kado sogo tɛ bilen koyi ɲɛ kɛnɛ kan da Awaye Kado o de don
Sugal do de siratigela malikura an gumbe ka sugala bi malikura abdambe an nyekoro atoye dron anga waliya o ko se ka bo fen jaman kalama premier ministre aya jira ko kalo kletani shegi no utukolo isa 2020 ndo minye mado be no faso de nyuma do ye no lu officiel ye lu ye wuli ka joke faso de ngumbe ka kunglina minyini anu be ka haklina minyini kunglina no haklina la klinyal sa minye faso de mbise ka lafiya chugo transition o tambe ka di mami ma o ye colonel Ashimi Guita no ye nere to amay ako de strategela ana jenyo o be ka awai ka do wuli ka joke ka mali taruku ka seben guraye mi mbise ka to awai ka do ko bike ko minum bi da taruku la ako ni alaje kalu kono do tebeni transition damene wati minya awai ka do Ashimi uya ye ka fo jenga uchama be ka do awai ka do transition ko nana o ye fere ke ka la clé kalu clé mo ani nani no e mekalo yi san 2021 ako de strategela la clé ni ngon nana fen jama be no e la duye o tara faso doyi na chama be fora faso doyi akila jigina premier ministre Choguel ko kala maiga ale min vlene awai ka do ako ambedo ni mene ko bi ka fo bilan tede nga minye faso doyi fe min foru nyana ko min ni min bisika ke ni min nganga ke awai ka do be la hariya mina anu be tablo mina jago adu ukabwa kalama o de kama minye faso de nka dana dara ma minunga no e gouvernement moyi akilingili na be ka ngati sigi ni ka nyefoli ke bara o kera chugomi ako malikura anga na nywa nega koyi lu ye na ninga nyambi na ni bara mi gele do de duna usingoro o gele no kunte ka fo bara kun nyini na chugomina san ba soro ambe ka famore fo min tani shiye to min ye farafina gele min be nya fandani nani be akololo bina an ga farafina o madugo mashila o temene ngo ka boy minya awai ka do ambe doni mine ko bi fen jaman bi binu ngoni kelimbe gela ani kololo yambulu jangote kana se anga awai ka do embargo nunka no te premier ministre akoni ye ko inda ka laje ka da kalu konondo mi masika kesa bisa wakono kalu konondo chaman gero la ko ambe doni mine ko bi ni ko mali ginye be ba fiye ikado ka fo chefarundo ginye be ba fiye ko malien de be se ka kungorota sabu anga chede no be fama ko fo fama u be ka yele chugumi u be ka yele ti kunu angunti se kata yoroshi fo awai kado fransi ka ordre dama fa ka fanye awai kado ay wulibi jamfa wulibi nga bi papa gulu bi ta nya fandani nani befe ka damine awai kado mali koronvla kata klibi bani ani baba an ba ti fa befe ma shite mi se ka an bali anga wuli anga sangulula anga yira ma horoya akera antaye antakera anyire min gadi anya ambise ko kebi ako mumbe kadi ko bo be temene ngo ka boy mali kura ko kuma min no be ka fo abi wati jambo malikura ndita awai kado yere diko malikura ndita dane yako malikura ndita munyu andi sabaliko nolu damadama nolu tura ka faranywanga nyini fen chaman be to ko be ke soro fenye ko ni alaje no ya soro embargo ko ni be aunga faso de u be farale nywanga kono kulu jele de bifo anjole do de amba nola wa ambikata gela jugu min gumbe no be kataka da anga oti da anga abada farafina be bi disugoshi ni mali yebi ako kuma mali be tablo min ko bi malikura anga na nywa nege awai kado akoni abeka walia doni ya koroto ko jugu obina ni sara jugu che fasiri ke ba no ye bore ma gindo abole pei kono aya jira ko minya awai kado halibi o kuma ngonnana sogal ko kala maiga akode hukun ngonnana malikura wuli ka joni cheshuru de bina ke o term save ndo minya mali gouvernement be de bi wele kelengele ibita nyefoli ke uye lamini wole folawa kelengele lamini joni lamini sedu ijme energy de mali ministre ke ka wela akata mufo akata nyefoke lamini bita mufo nye courant de dungu doa akanga ta feno nyefo de nye mo bla dibila dungu doa awo fona keroi don de ne ko ni nyeta lamini bita mufo ede nyentalo ndo basiri ke bako ako awai kado ode sera tigela minya awai kado ninye exercice follow ninyu ngona ni ya follow awai kado akabuluda anga jamana ngondana wallahi conseil national de transition o temene ngo Choguel ko la maiga tali ngoy fa ka nyefo faso dion ka se ka don qu'est-ce qui a pu être fait mundu sera ka ke ni sagele ngonda ika se ka onyefo quels ont été les obstacles mun kera bana minu ye minu kera sobuye e ma se ka awai kado nyesoro okula difficulté geliao o bete menengo ka boy minya awai kado sera ka munge mundun tura ka nga se ka minge ni mbe fe minni awai kado ka nga se ka to nyefo na nyamo awai kado jamana de nyekoro jabaranina ministre yera ka fola minya awai kado gouvernement ka marako nyuma atita tukoshila ni mbara kele nunu lu keriko malikura ambe ka affaire du akanga njija akawalia patrifle vraiment gindo le pays o ka bido boli imunya bala vraiment gindo le pays ambe foli
tani ka asegere o kana nyina on ko de parce que bete jabarani la de koy awo u ka radio fana associé kosobe radio chaman be akanga keti abto ko marché nu dama ulu ban demesa abana amma fa ka warda ma fa ka son dama foshi ministre bi tatu wati mi o kelengele akanga bla direct la sugandi ka bla radio la sans fait direct télé la be radio la awo abe ambo doni mi zoro ko duo fana bambalu wallahi o te doy wa kosobe anyama be communication di ika klinen kan ko jugu ika klinen kan ko ka télévision bla poche ko no katisi ko laje abaka chade wati muna abe télévision la direct la o ka suru ibi se ka la me radio la abana kosobe ala ka ni sababu ami sigata la radio e nura fm ye bi kononto ani nani tomi murumuru doro la sili amoke ka bojela koroji konyumani wore dala ga durusra 76 33 43 03 nyama abenata munye dusuku kumure kuru alebe kuru ga munye dusuku akuru mandi nouvelle horizon mamane touré akumara ako munye chef d'état-major de Dana Amasago na ko fora abe Yusuf Toloba aba ale ko fo Yusuf Toloba ibe na ka fo ko aye wole bla Mali maraba matugunne Yusuf Toloba akodi ako ame domina kombi Mali maraba u ka don ko munye le fama nu be ka terrorisme nyini nu be ka dina marfatiki nu nyini wa munye Yusuf Toloba ya ira ka fo ko munye Dana Amasago dina marfatiki nu be terrorisme nu ko fo olubu soro bela jelen ko ninka adon akele on kele mesro yoro munye Dana Amasago na ka chedon kubu do ko ka to nyin olo nyin ga awo ko ka to nyin ga Yusuf Toloba ko arme ka to olo nyin ga awo malien do ko na mi ka terrorisme ko ni nyini ko angulu nyin ga ati arme yoro dondi aba yoro don aywa aybo parce que imana ke fon fe mi nil ne au-dessus de nos militaires et c'est ka blanga sur asu ni sanje ko ira de be wuli kata nyefu ni ba wu yoro de be fon don tafuye to lo bay donne do gere armée la tafuye kana sege kana nyina awo gere ula do ka nyefu nunu be ni yoro ina mbora kala ma anya do be yande abana kosobe mais il faut que iki yere bunya ka fe fo e kata nyiniga aywa ala ka nyika dam o fana ngo fana fo nywanye ko aywa ante ko to nyugon tala nga bara ka chukula abana aywa bismillah Mouye fasiri ke bando de Mamani Touré ka bon nouvelle horizon o konala ako mouye Yusufe Toloba abora kuraye mouye wala sa bolo de nyokoma o be sekana dozo ani anga sora su ni nyancela la tomuna ako do akunda menena mouye ni che ko folen sa no be Yusufu Toloba no ba alekufo ambalaka aka jaro ko ni mouye bololo o sanfela ula jamuna na ba ira mouye amara ula ku kan wulika jo bela dilene ke mouye Dana Amasago mawno be dozo kufo olu nyininga nu olu nyininga wati muna Osigata la terrorisme mana ke dingo kono ko oluba abela jele ka ayoro do yesu aywa jamana ti marati ngui angata ametadi fatriba ka fola Yusuf Toloba ayaira ka fo aka video in konna la ako munye bingale muno otaraka anwala kana ba usegere wati temene na sevare ko fe nono bafo yibe na ka fo koni donso no olukun lamena koni donso kono olukun lamena ko lu yaira ka fo ko labendo kono ko abesina ko ga ko olu malame fatriba ka fola munye Yusuf Toloba alibi ayaira ka fo aleka mirna te dore akli namun no ba ale Yusuf Toloba la o de munye donso ane le fama no ba anga surasula ko fo u be se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka baara ka a kɛ terroriste bɛ se ka bunde cogo min na ka bɔ an ka jamana a kɔnɔna la o kɔni ka ɲi kosɛbɛ Yusuf Toloba a ko a bɛ wele bila mun ye donso bɛɛ lajɛlen ma maa ma de bɛ k'a fɔ k'i ye donso ye k'o sababu kɛ mun ye dugu ye donso o b'a a lakana dugu i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye baganmara la olu bɛ kunnafoni ni ka a jɛnsɛn k'a bɛ wele bila mun ye donso bɛɛ lajɛlen ma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ bamanci mana yɔrɔ yɔrɔ wulikajɔw ka kɛ cɛsiriw ka kɛ joona kunnafoni ko o bɛ se ka da mun ye maaw tulo kan cogo min na les femmes kulo ka cogo min na o jeli baara ko o bɛ se ka kɛ hali bi chef d'état-major de Dana Amasago n'a bɛ Yusuf Toloba n'a bɛ ale ko fɔ ɲɛma a dusu tɔɔrɔ ni dɔɔni koyi a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ nin ka waati nin bɔ mun ye jamana gouvernement olu jatelen t'u bolo koyi o sabu kɛ sabu waati min na chèque ponti minnu tun bɛ yen ne donsow tun bɛ a chèque ponti ninnu kunna ko a bɛ nin ka waati nin bɔ o chèque ponti ninnu wulila ka bɔ yen ko k'a bɛ olu wulila ka bɔ yen k'i bɛ na ye k'a fɔ ko olu jatelenba tɛ mun ye jamana marabaaw fɛ an bɛ don min na ko bi kosɛbɛ hali bi mun ye Yusuf Toloba a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ jamana marabaaw k'u hakili la kunukura ye mun ye terroriste bɔra ka mun ye kunnafoni mun jɛsɛ waati tɛmɛnenw na k'a yira k'a fɔ ko mun ye seliw mana tɛmɛ k'u bɛna wulikajɔw bila sen kan ko an marabaaw kana ko in ka a minimini dɛ k'u kana a ko kɛ kɛrɛfɛdɛn ye ko wulikajɔw ka kɛ joona walasa mun ye danbe se ka kari a ko la cogo min na hali bi Yusuf Toloba a kumana dɛ ɲɛma a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ wele bila hali bi donso bɛɛ lajɛlen ma u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ mun ye terroriste mana kɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔna la ɲɛma tɛgɛ
sɛgɛsɛgɛ a bɛ se ka ta ka da o kan cogo min na Yusuf Toloba a ko hali bi a bɛ an ka jamana marabaw a b'u hakili la kunun kura ye u k'a dɔn k'a fɔ ko dugu min bɛ n'an ka ma ko Koro an bɛ don min na ko bi ko gɛlɛya belebele ko o b'o kɔnɔna la koyi ko mun ye Bamantu ye n'a bɛ dunɛ marifatigi ninnu kɔfɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na k'u ne donsow bɛ masala an ka sɔ ni a kari ta la ye mun ye Yusuf Toloba hali bi a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi wulikajɔ ka kɛ joona ko n'o tɛ ko mun ye lakanabaliya ɲɛma ko a ɲɔɲɛnen don dugu kofɔlen na n'a bɛ Koro kɔnɔ o kɔfɔ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la Mahamani Ture ale sɛbɛnnikɛla ye Mariama ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ fɔ Yusuf Toloba ɲɛna Toloba cousin don ko ne ko kunu ni bi ti kelen ye ayi ko yɛlɛmana ko falenna armée n'u welela diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ se ka taa u bɛ taa ka taa away ka dɔn min kan ka kɛ u bɛ t'o kɛ a fɔ Yusuf Toloba ye a ka gɛrɛ armée la min bɛ yen u k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a fɔ Yusuf Toloba ye ni cɛdenw kan ka don armée la u ka na u bɛ sugandi cogo min ka don armée la u bɛ don cogo kelen a fɔ Yusuf Toloba ye ko Mali dugu kelen don armée kelen an mago b'o de la a fɔ Yusuf Toloba ye a k'u ka d'an ye dɛ a y'a seko n'a donko bɛɛ kɛ o kɛra dana amasago olu de tɛ yan u y'u seko n'u donko bɛɛ kɛ u y'a kɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ nka janfajugu min kun bɛ anw nɔfɛ an sɔmina an bɔra fɛn caman kalama Faransi gɛnna bi an ka pankuluw bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a fɔ Yusuf ye a n'a ɲɔgɔnna caman n bɛna min k'a la u k'a lamɛn numéro b'a la i bɛ se ka weleli kɛ min bɛ se k'a to armée i bɛ se ka away ka don cɛsiri ka se ka away ka don comili kɛ télé la k'a sɔrɔ a ma se gɛlɛya ma o tuma Yusuf Toloba e min bɛ ka an lamɛn ani Yusuf Toloba an bɛɛ lajɛlen an ka nin message in lamɛn yanni an ka don ni kunnafoni Faalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugu tigilamaw kan nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45 voilà Gawusu away ka do amikla ka tani do yi mun be fe Yusuf Toloba ka ni yoro in lamɛ ani away ka do a jɛɲɔgɔnw ka se k'a faamuya ni somina terroriste la wari sara t'a la ayi kana ne wele yɛrɛ ayi wele kɛ na dɔrɔn maaw bɛ tile k'anw wele o u bɛ tile k'anw wele karisa ayiwa ni yɔrɔ in bɛ taa ni yɔrɔ in bɛ taa hali kunu n'i welela dɔrɔn ni numéro ye e k'o wele ba numéro minnu dira 80 00 11 20 a banna 80 00 11 22 Makayi 98 17 36 75 Makayi olu wele bay abana hali ni sigilen du kɛrɛfɛ sa ni somina so dɔ la ko maa dɔw bɛ yen sigan bɛ minnu na ni numéro ninnu wele nɔgɔ ye ko bannen ala ka ni sababa bɛɛ hali bi an bɛ taa an bɛ se nɔgɔ min ye Umaru Traoré an b'ale ka fasiri an b'o ta i ka dɔn Umaru kuma bɛɛ a ko an ka taa politiki bunagu kan nɔgɔ SN Bolt kɔsɔ nɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ min ye Karimu a bɛ min a taara kɔsɔ o kɛra Bubu Sise a bɛ min Bulukusu min ye away ka dɔn cɛman Ibɛrɛ away ka dɔn Kulubali a ye away ka dɔn ɲɛta sabu a taara kɔsɔ Umaru Mariko Cɛkɛ Wara Bulukusu ninnu ye maaw ye minnu kun bɛ jamana in kɔnɔ nɔgɔ u nɛn bɛ kɛlɛ nka an bɛ don min na i ko bi nɔgɔ u taara u ye ji kɛ butɔn na u taara kosɛbɛ a mɛnna parce que ba ko a ko ninnu ye politique maaw ye minnu bɛ sɔn ka away ka dɔn waati janba de minnu bɛ sɔn k'o kɛ jamana kɔ kan dɛ a ko n'i y'a jateminɛ min ye away ka dɔn an bɛ don min na i ko bi nin maa kelen kelenna fɛn fɛn filɛ an filɛ ka minnu tɔgɔ fɔ nɔgɔ kiiri bɛ a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ kelen kelen Badugu 4 politique maa 4 bɛ away ka dɔn jamana kɔ kan a ko nin politique maa 4 minnu filɛ nin i ka dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de kɛra sababu ye k'u bila away ka dɔn away ka dɔn Hausa terrain u k'o ta kɔsɔ a dɔw bɛ yen u tatɔ k'u senw bɛ tɛgɛrɛ fo kɔkɔ parce que ba ko a ko ninnu minnu filɛ nin ye u bɛ sɔn ka waati jan kɛ jamana kɔ kan yanni u ka sigi ka na jamana kɔnɔ dɛ a ko fo n'o y'a sɔrɔ maa sɔrɔ l'u la min kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ ka dɔn n faso de mago bɛɛ na a fɔra ko n ye nin kɛ n dun m'a kɛ n bɛna ni ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ a dun nin jabalen minnu taalen filɛ nin k'a fɔ ko maa bɛ sɔrɔ a la fo n'a kɛra Mariko ye dɛ n'o tɛ nin tɔ saba kɔni hali n'i ye ninnu kɛ Putin ka avion kura in kɔnɔ k'u bugubuguba ka na yan ni ala cɛ u bɛ taa bin Dakar
saba ngoni Karimu Keita awo la haula foka jewuli Patrick Bako akwa folo joni Karimu Keita ye awikado deputy koro ye awun fe jamana bayin gonnana madu mi Ibrahim Boubacar Keita fanga ay minga awikado madugo mashila Karimu Keita abora jamana ingono kabiri kutukalo san 2020 atara chuko mina awikado madugo mashila akachoroba tege de daro kaminya awikado jamana maraba koro adirala ka fo minye ni deputy koro min vleni ko min de district de moko no be dossier nogole chamana awga jamana ingonnana jangote journaliste min be no be burama awikado touré ko fo o ka tununi ko lahaya o dossier o ba no fe koyi dossier chama wore be o ba no fe nga burama tay o de kemeso wuye mandat d'arrêt international o dambe an no fe dai ko kibara le bon ngoni yajira ka fo minni Karimu Keita atara hala ka chorba ka bani a desara kana o kene ka janvier kalo kuma na mi don mi ko bi Karimu ko ka ba tara a daga ro kembe yoro minni awai kada ko ye ko de wari jamana ko de wari o be rojme mali kerefe fulana ye joni minni awai kado SN Bolt numéro 2 Boubou Cissé SN Bolt numéro 2 ministre aye ministre so chama ayo ke ayi jago Cissé aklela kana ke ministre no be gouvernement nyama ere no bo ko fo kana se awai kado décembre 2020 wa atunde jamana ngono kabiri décembre 2020 atara awai kado do wala te koy ayira la ka fo Boubou Cissé ani ma dama kumbe mi fe ka jamana yin singoro mache sabu mi nye jamana dafrili o de kumbu kono ako kuma na sa mi nye Boubou Cissé abiro kelempe mina o koni o maseka don volo nga Boubou Cissé koni ma mindo awai kado ayoro kaja nga hakilina be ma chama na sabu ademe baw olu chama mbade be awai kado ango jamana ngono ma chama be minu ngoni kembe ku dama sho ku dadi note a chama be Boubou Cissé ka barala o chama be Boubou Cissé ka tabula minya awai kado o chama mbade ko de dashimbe ango jamana ngondana ako kuma na Boubou Cissé siga ere kembala ka fodona na tawla abini kambo yelma Boubou Cissé bina siki kambo wa tradition bamwati o fana nyini ngaluye minu ngoni tomi awai kado o sigiledu Boubou Cissé awai kado ale koni kala halia afana tara o te SN Bolt numéro 2 wa SN Bolt numéro 3 minya awai kado chama Iber Kulubali ninjai kwa kera ministre Ibrahim Boubacar Keita fangala ministre Solaba mimbe na ota obe awai kado ministère de la défense abu kofo ani ancien combattant chama Iber ka temena o fana fe nga chama Iber Kulubali ale koni taye minyi 5 secondes 100 mètres ma chema bora moto taxi de la abi chema ni fenfen flene ni nunu njo ko ka premier bula bulila chema e premier Boubou Cissé bi daw ka to ko ni dernier ale se bulila ale duni ke foka kono yo foka giriya dernier ndo chema Iber aka juguni SN Bolt atara koso wa minya awai kado ka keso wiye kulballa ka wa kera barade chema yen gela bu haramu chama Iber Kulubali abe akili jige belebele la ka dawro nema eske tugo ya be kuma bulu kata wallahi me amata aye baro ke ka fon be ke foka tasi kosobe adawro labana okera sumelu bube ala ka dawro nema SBM nga nunu tara wallahi ceyati kuma yiwo abada ceye ke walidi ndo chama Iber Kulubali atara koso SN Bolt numéro 3 akwa ale koni no mina ne do mina obitali ke minya awai kado marama feun no be awai kado ango so rasuka minaw Ibrahim Boubacar Keita wati lo so la sara ko bisi basa chugumi madugo mashila chama Iber Kulubali atara koso abora jamana ngonnana minya awai kado ma chama fana be minu be chama Iber nofe ulube dugu ngonnana goledu be chama ngabarala chama haklina ula no ya so te ka fenfo ko ni biyanwo nga chama Iber yere odongo abora awai kado Francis Jabara dola ani arajo so dola minya awai kado haklina ni kuma ka minumba ni ka olula si ndo tebene ngo ka boy SN Bolt numéro 4 Umar Marko dokotoro tay ballana de ne mata ballana Umar tadu a tiere la Umar tay ballana de aballela kosobe ma ballela parce que Umar e kaso ne doni o a doni ka kono wati la banu gonda no waro kumba do na le tara ni zi ay nyama ngu yuga furunto do Umar dakno bon e ko chema bora katakata na telemani Boubou Cissé bora moto taxi la chedo burango bora hausa terrain chege wara ale bora jmena chege wara ko ni botugo chena mado chege wara botugo mado ne chera ko na Umar Marko ale botugo ni mado foni doyan lado ne abotugo la kante fana be ka nyini o amena ay ko Umar mali dumunike akara te muy Umar tara de chera la
nyama Umar ta mballa mali dona de kolon jaba ko Umar tara Umar kono soko am demna ko bi Umar ko votre coffre ko kalo biya nyana kolon jaba bliya aka bu Umar kono tale mu flane anga kalo ko tuide ko voiture ko furwa ko bora ko furwa awo ndo ne minyo Umaru Markoy docteur wala docteur sadi nyama ba minya awai ka do kolon jaba ka député sabu akera député kolon jaba ndo ale fura ko ni koso atara Umaru Markoy ko ni awai ka do atara chugombi mashima atachugo do Umaru Markoy sabu ni hakli bala septembre décembre ko kli wulumvla kata kunje janvier ko kli nani en 2022 Umaru Markoy awai ka da yawati dama ke minye bomo ko kura kasu bumbala min vleni Umaru manyino ko koy ko mafasiri keba aya jira o de la ka fo minye Umaru Traoré ka fasiridu ka bo sebe ngono nanga mo ko kaymande ende aya jira ka fo Umaru Markoy ko ni awai ka do atara koso minye awai ka do ma ko ni ta do abe tabulo minga yelma abi yoromi mani ma saba minun vleni ka fara Umaru Markoy ka fo ko nunu be se ka sigi kana jamana ngono bi akuma bi tiade wa hali ni fanga yelmana minye awai ka do nunu ka dosio no yu ka sebende wi awai ka do kiriti la mo abu bulo awu mana na wati sebende nu obsika wuli wati kelena ko mambe min fo haketo ha mambe min fo sa Karimu Bubu Chema Umar Markoy dénominateur commun SN Bolt bonya bala nyama nunu ne flani comme nunu ne ma donin bawi note mamu ye jiga butona akatane merci directeur Mabolia parce que afra ko ma bakene ni kebe fla ulu tena kiriti la mo nyako ni temena kata doni ke ni bo so be bokoy opérateur économique joli be mun bolle no bi o de kam ko karanga dan nu choix ay karanga dan nu choix de Umaru ko ni Umaru ma dumuni kew ay Umaru ma dumuni kew o baru tan ka balla ka ke balka wuli non il faut ka kante nyini ka de parce que kante ko me ka nyini aya wa may mo te ko chugo amaye aywa bashite ko sobe akera baray ko ngera baray ko aywa Allah kan ni sababe malikura abijo ni alaka je sikatala ndo maliker ale kundunu mbanda ba fo ka walimando sanga adi wati awai kado à cause qui travaille pour Boubou Sissé au Mali c'est peine perdue il ne sera jamais ni ministre ni président comme les autres okbara akaiti kosobe malikera famuna sikatala nyama ameta alibi amayira kanumbola ku sogole menura FM la bi kononto ani nani tomi mudumuru duru la seli amboke ka bo jela korji ko nyumani uredala nega duru sira 76 33 43 03 nyama niye sanga fola kelenga kokota amada ala ka yire furila muinye so de bama ko ne bembolo de meboni ali Omar Angoiba dogonake akumara ako kwanga ta hôpital Gabriel Touré la nando no hôpital Gabriel Touré la yoro mumbe yoro na to yera foli na mandi to toy na nga mako morgu subhanallah kamale wala kika to toy a fo ki yera so sa to be fo shekli ami domre comme bi Gabriel Touré hôpital Gabriel Touré a morgu konala nyama ko abeni ngana clé dama do bo munye jiko gele ya ko abe fure munu yera no be morgu kono nyama fure nunu laba ne be bo kata koli ke ubita ko ne yoro woro la ka soroka atigu be soroka tanai eski ye gele de nego ni journal bo ba de imbela e magafe wera fo soro fo ay ne kaba ko diu shu ko li ni nyama ni kaba ko di morgu ko kuma nango ko malikura atejo abada o me ni be nu fo ba to ni abusa fune nana ayi akai bi je ka fo kuna fo ni kaya tellement wati di o me kana ni foli fami o anga ta sa ayi ameto yan o ikele mi ta fo bismillah ameto yan o morgu ni ko ni e ka penye fo sa muye Umar Angoiba akoko no namuna mnesa lamnamni namulamine ti jagwa yo mo ba fami I was like de like alamine o bismillah de la o mbalamine asimu to amante ya asimu to amante asimu masra sayenyo ndo ya na bali ko bismillah afo akumini yere ira maulati ni ala te sama soro yoro changer ay ma site gengamine aywa bismillah kosobe nterke awo Paul Fadigi Kulubali kosobe ndengedu nga fuli baka nyeshama ka ni chesiri ko ni wuli ka jo Paul Fadigi arajo bara ko ni na mi doni ko bi ndo a chesiri ledu kosobe fuli bayi Ibrahim Ibe Kulubali nga fuli ba fanay kosobe bismillah akomi hôpital Gabriel Touré o konala ni ya jitemna kala jella bitan so bamunu no oba an fanya bamko mu yi bolo da
kelen fila saba ne ma ni ma hôpital Gabriel Touré ni ma ale fo i dama maga labetanina ka fatigiba ka fola ame domine kom bi gɛlɛya belebele ko o be mun ye Gabriel Touré o ba akona la de ina fo mura kinda dubla to mun na gɛlɛya mun do o de te dore mun ye juko gɛlɛya mun na abe marku kona la abe ni ngana kile dama do mboko a gɛlɛya ko abe mun ye hôpital Gabriel Touré akona la o siratigɛ la mun ye hôpital Gabriel Touré a Sénégal jakulu mun be o yɛrɛ ka secrétaire général no o ka adjoint no de ye mun ye Jimé Kanté ale yɛrɛ bɔra ka kunnafoni ni ka achele mun ye Jimé Kanté a yɛrɛ ka fɔ ko abe ni ngana kile dama do bɔ mun ye hôpital Gabriel Touré ko mun ye furo be bila yɔrɔ mun na nanga mako morgu ko mun ye jiko gɛlɛya kɔni ko abe ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni o la patriba ka fɔla Jimé ko ni ye dabaliban ko ye n'a fɔra ko ni labitaniso belebele k'a fɔ ko mun ye jiko gɛlɛya ko o ka ye nin kɔnɔ la ne ma fɛn do fɛn mun na abe maanifin kamana gan malikura ko kuma mun ko o be sina Jimé Kanté ka fɔla a ko ni ye ko in jateminɛ k'a lajɛ forage mun n'o be hôpital Gabriel Touré a kɔnɔ la ONG mun be n'an ka ma ko ONG Alfargu ale de wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ fi sabililahi kana law ni ka ni ONG nunu ni forage nunu ni ka jɔ mun ye hôpital Gabriel Touré a kɔnɔ la Jimé Kanté ka fɔla a ko fɛn mun n'a didi ma fu ne ma kan ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o entretien o be kɛ cogo min na Jimé Kanté a ko jiko gɛlɛya mun ni a bɛ mun ye hôpital Gabriel Touré a kɔnɔ la bi ne ma bolonkɔni ko a tɛ si yɔrɔ koyi ko maracogo jugu o do maa minnu ne Gabriel Touré kalifalen n'u la nin waati na ne ma ko dɔwɛrɛ tɛ ko maracogo jugu ko o de kɛra sababu ye ni kana ne jugo gɛlɛya ye Gabriel Touré a kɔnɔ la hali bi mun ye kɔrɔkɛ n'o ye Jimé Kanté a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen do koyi a y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin yɔrɔ kɔfɔlen n'a bɛ château ninnu forage ninnu n'a ba o kɔfɔ k'a bɛ nin ka waatinin bɔ olu ye damasuni kɛ ka mun ye ka laɲini kɛ k'a ɲini mun ye Gabriel Touré marabaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan panneau solaire mun o bɛ nin panneau ni forage ninnu ka a lamara ka a lamarse ko panneau ninnu ko a sɛgɛnnen do kosɛbɛ a wuli ka jɔ ka kɛ sen kan mun ye panneau ninnu ko a bɛ se ka dilan cogo min na Jimé Kanté ka fɔ la a ko mun ye ɲɛmaa minnu n'u bɛ Gabriel Touré kɔnɔna la ɲɛmaa k'u ma kala yɛrɛ don u ɲin na ka bɛn ni baabu in kɔni ye nka an bɛ don min na ko bi mun ye gɛlɛya kɔni ko a bɛ Gabriel Touré kɔnɔna la a ko directeur min yɛrɛ n'o bɛ Gabriel Touré kɔnɔna la ne faden wɛrɛ b'o la an bɛ don min na ko bi ale nakun ne ka Gabriel Touré ka nin kura k'o di a ma nka o directeur min bɛ yen ɲɛmaa n'o de ye hôpital Gabriel Touré a directeur ye a directeur n'o de ye a tɔgɔ bɛ ka bɔ n kɔnɔ a tɔgɔ t'a la a tɔgɔ bi yan ale t'u dɔn awɔ t'a fɔ ɲɛma hôpital Gabriel Touré ɲɛma tɛ wa mun ye Gabriel Touré ɲɛma n'o de ye Abdoulaye Sanogo ye Abdoulaye Sanogo kɛ ko an bɛ don min na ko bi ko a kɛlen bɛ ka a faden de kɛ mun ye syndicat jɛkulu ye ale dun nakun ye ka baara de kɛ mun ye Gabriel Touré nin kura ko o bɛ se ka di a ma cogo min na Jimé Kanté a kɔni ko k'an bɛ don min na ko bi a bɛ nin ka waatinin bɔ a bɛ nin ka tile damadɔni bɔ fure minnu n'u bɛ don Gabriel Touré kɔnɔna la ɲɛma ji yɛrɛ tɛ sɔrɔ abada ka fure ninnu kɔni ka o ko a laban kɔni kɛra mun ye fure ninnu laban bɛ bɔ de ɲɛma ka taa kɛnɛmana la u bɛ taa ko waati min na ka sɔrɔ ka di a somɔgɔw ma kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔna la Umaru Angoyiba ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la n dɔgɔ n bɛ min f'i ye fo ka kunkolodimi bila n na n'i bɛ nin fasiri ninnu kɛ i bɛ nin contracté de nin ti tɛmɛ 2 minutes kan o ayi bɔ ɲɛ b'a la nin janya kojugu nin y'a fara i bɛ kuma waati bɛɛ fure morgue an bɛ dugawu de kɛ koyi ayi n'i ye fure fɔ siɲɛ kelen ka morgue fɔ dɔrɔn a bɛɛ bɛ faamuya siran mun ye mun ye siranko tɛ o siranko don wa n'i tɛ sira i tɛ t'i yɛrɛ d'a ma wa a ti ye o ayi a b'i ye ni ala cɛ a b'i ye k'e jɔ camion ma ɲi sisan hali ta kana t'a la ayi dɛ ni ala cɛ ayi o ma ɲi a b'i ye o n k'o de y'a sira yɔrɔ ye ayi an tɛ taa o Gabriel Touré morgue an bi yan fure morgue nin fana jumɛn ayi an bi yan kunnafoni sɛbɛnw ka ca hali bi i bɛ fure morgue ko kuma na fure morgue ka cɛ i fana limaniya e ye tile 30 in bɛɛ sun limaniya ko t'a la o bɛ dɔ ye tile 30 in sun e hakili ko maa ladili de a ka san 100 ni kɔ di yan a b'o d'i ma sisan taali man di maa si ye ko ayi a bɛɛ bɛ k'aw ɲɛna yan a banna o fana ka ɲi kosɛbɛ ala k'a ni sababa bɛn ami Jimé Kanté an b'a fɔ ka waliman dɔn k'a Kanté n dɔgɔ Gabriel Touré belebelew tɛmɛna yen fɛ ne yɛrɛ denkɛ kun ye Gabriel Touré ɲɛmaa ye kosɛbɛ a tun bɛ yen waati min n dɔgɔ hali n'o y'a sɔrɔ tɔka jɛ dɔw bɛ yen baara caman kɛra kosɛbɛ Kulukaw ka den man di n'i ye ɲininkali kɛ Ablaye Nɛnɛ Kulubali n dɔgɔ min ye Gabriel Touré maaw b'a dɔn awɔ Ablaye Nɛnɛ kɔni a banna an ka foli b'a ye Ablaye Nɛnɛ bɛ fo wala nɔgɔ min ye i k'a dɔn Adama Touré baba Adama maa si ma f'i ye ko on ne va pas mourir bɛɛ b'a dɔn ko on va mourir on va mourir e delila ka maa ye ka boli ka taa mourir nɔfɛ yan ko bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn ko on va mourir siga t'a la awɔ
ba chama de bi yere fe ko on va mourir nanda na itashi betuka sira de fara ere ya dongli da kunu yere fleka natunu ali ere ya dongli da kunu ibe sa kungo ina sa so o tiedi o i machiti sa rodo na o nga amandi machi fana ika sa sisa jadi ni ngafa suku nun désormais ni kana tre 2 minutes angata la jara la jimende ni yere fleka natunu aujourd'hui c'est notre Kabakodo laya kumambe laya kodi laya awekado akumana soirée bongo ko akumana de kono ko minya awekado ni mvana ye jamana nyama ya so ndoko ni yegele ye mi mvana be de guerre nu fora abebe mbalia abokufo ministre fla transition konna na ni ministre fla o wil nyokon laje chugo gele du de ko anga nywa nyiniga minya awekado almami imam awekado ministre délégué Umaru Jara yadma abe mushi kelena gouvernement na abeka munyami abeka munde ke ni jugo ina nga gouvernement konna akoni yenyi ngali mingo ni bela jelebe ka da ni wati laba nungo nana akoni ya jetemne ba ka fo minye imam Umaru Awaikado Jara ka waliya ani aka tabulu mami vle ne na yi ko do misrima nya Awaikado nafa nya soro nya benja on nofe imam Umaru Jara no ye Awaikado nga ministre ko abeka bara de kesanga ani wati so mimbe ni Awaikado abeka nga bara ke kamangoro na yo ka ministre délégué no be talike madame la ministre de la santé Jamila tu Awaikado Sangare abeka bara sugu beke kalado o sena kaseka Awaikado ka ko lano ni kaseka Awaikado to nyata ka nyeshoma ako imam Umaru Jara mamindo sanga ani wati ani son jale Awaikado de ye wati be ka goleta ka nyeshi ministre ma yelma ka ministre ka ka gele doye sabu Umaru Jara abafa nyama bela jile nyana ko minye ministre muso nyiko Awaikado ale ko mandoy Awaikado ale ka dossier ko de ko be ki senda ale ka dossier bela jilika ko ale minye ministre na ale nyeshini be imbi action humanitaire solidarité ni réfugiés ni Awaikado déplacé ale de nyeshini be oluma ko de strategala minye Umaru abinyina femingo o de ka fo Awaikado ale be awa femingoro abe nyina ode ko abe baraka la chugumi abe nyina ode ko de strategie la fasirike wa ya jira ka fo minyi Umaru Jara ni wati laba nungo nana abe ka waliya minunge Awaikado kanyeshi muso mima muso yin Umaru ta don note muso yin de menasira minu ve bela jile ba don muso yin ga wulika jona ka chesiri aka Awaikado donia min bala kanyeshi kenya ko tasirama CMSI Awaikado SSI akumbi baraka yende ayewu yenge chugumi anayi waliya minunge obe de kera sobuye ali muso yin taraka bla minanguna mina ba maîtriser na be mina min do Umaru Awaikado na chugumi ere kango do to misiri kono to Awaikado kono sogali tirike gere ka to ko sirafe ni ka do gouvernement na o ka meru yoro soro meru yoro min be ni o soro halibi desembe ka Awaikado wuli ka joke ko ka keso wiye wati be min Awaikado muso min be ni ka nga barake no ka nywan vom ya ka o sengoro mache ka bo akoro wati bela jiri ako be ka boisa ko so danina do ere jigina Awaikado ye sabani soro Umaru to nyini ni Awaikado femingama awulila kato laje jona ka soro ministre be no ye ministre de la santé hali Awaikado ano manyo ako ni waliya minu fleni Umaru yere kanga ko Awaikado jimina akanga baji mi imo mina ato dongoi Umaru ko ni beka itake dron anga tai o anga tadu no kera ibiti kunlo fara kugo do Awaikado ibi yere nyiniga ko mana mi don mene ko bi Umaru anga na nywa negende ni shashimi bishe ni shogali bise minye nyei no bise ka fo ni ministre flani nywanje ukafo uninywanje note akogelele do de akuma chale do wa minye bishi basai o de be Awaikado uninywanje abi don mene ko bi ministry Awaikado Jamila tu ani Umaru Jara fatir fle la ya jara ka fatir do ka bido boli ibunya bala madama ga nyama bonya asibakoro jaranye le gido ne be mbolo do me boni aleye mamu kumalindo o de Seku Kulibali akomunye Sherifu Usmani Madani Aidara na ko fora ate ya bani ata ale ko fowa amedom na kombi la fédération Ansardine internationale nanga mako fadi nema ibe na ka foko munye uye kuna foni belebele kena nimko osigi na foni belebele munu ya akene ka sigi uye kibara koni ninka ashele munye malido nyi uye ira ka foko oluka gidi na be basande kofo basande Usman Madani Sherifu Aidara aletewa o kanyeshi asambiora ni wolonvla soro nama nema ukeleme ka labe munu ninko place nga fadi aida do la doni fatikiba ka fola akoni kuna foni dikena nga
ibe na ka fa ko munye fadi yere anyama ba no de adama sanogo ye akume keneka ane mamu fana kuma kerefe o shirifuka yere denga no de Ibrahim Aidara o fana kuma akrefe fokata fara munye président de la commission nyama o fana kuma akrefe patriba ka fola akoni ya temna kala ja commission koni yo wulika jo ninka abla senga fadi yo kuna foni ka adi ya ira ka fa ko munye olube wulika jo belebele damado ka munye saun konna la o wulika jo belebele folo e fen jumani o ye mauludie nyama o temano ko foka be wulika jo flana o de ziara mu no be ka tamani go fe basan dere abodugo ko o wulika jo flana ko oyo oye wulika jo sabana ko ye fen mi na manya ka foko basan de aka munye anniversary no o sira sawo sanko o fana wulika jo belebele munye ansari tondo kono ubulo o sira tigala kebe na ka foko munye jamana bisaba ani shegi nyama o de be munye ansardini o de ba akona la nanga mako fadi ko ni sonjale mba ko ni mena munye basan de kala basan de no de be ya baninka ale ko fo ko ni mena aka munye sambioro ani woloflana nyama uya ako ko ni ka atime o de mekalo kleta ani flaiwa mekalo kleta ani flama na se ya o sira ka bawo o sira o te shinigena ngora do shinigena do aywa bismillah mekalo kleta ani fla nyama ko o de basan de kala kise nyama ko o de aka anniversary o sira tigala munye fadi mawya ira kafo munye kanyashi basan de aka ni anniversary ma o bena demeni deme taninga mawo ko ni ku usegere mamunu be kafo ko nu udasanendo nyama deme be tako ulusegere docteur so deme be tanin ko ulusegere kibe na kafo ko munye jolidu o bena ke kurane kalambele belo ko o fena bena ke nyama fokata fara munye ko cha manka munye barade fer baro fena bena sigisenga arnasio nyama ko nunu bara bala jele mena senga sigisenga dolachi no be kubu kofo anyama ko o baro fena bala jele bela sigisenga mbeke kudo dore o bagiri no de Usman Sherifu Madan Aidara ya bani aka san bioro ani wolon vla nyana je o baro be se ka tinga to muna o ka ni sonja ko yira ka nyeshu kwa karamago ma o baro de fleni na fani fleni anya sama ka bol gido ale konala se ku kulibali ale sabani gale madma ga nyama ibonya obala joyeux anniversaire joyeux anniversaire Usman Sherifu Aidara joyeux anniversaire chendo ere bi botti to ka yoro jmene happy birthday to happy birthday abode fola no Usman Sherifu Madani Aidara ya bani ko shijani kenya ala ko kalfa na belaji ansardin international ko ni bara sori brama way kado kulubali amba le ka fasiri ke ka fasiru kunche batin na ni jo le ka fasiru kuma be minga odi away kado minyi awa staff technique samata sigaw egil dum mali anyo de fo minyi nura fm an ba be boko ka do nywana kelini doni ngo ako kuma na minyi away kado na manye ka fo minyi digi karamugo ale ko ni sugandira ko kanka tuy ani maminu ka barake kanka to away kado ako lusugandi ako tinyedo wuli ka jokum be ka ke fambela jile fejel sa an ga digi karamugo soro kado digi karamugo alhamdulillah o soro la digi karamugo min soro la o de Eric Esekusheli ako kuma na sa staffu min be ani minu kanga barake wuli ka jow de kanga kesisa ko ka nyesoro telela ko kuma na min ya away kado fema foot na manya ale Eric Sekushel ayo soro di awma min se ka to bem ani kilia ko no bara bike ale kanga se ka to min Eric Sekushel akaka mo akolu sugandi ka tede min juma do temene Eric Sekushel ale sugandira fédération mawfe mana ko be ka tasira min fe anu be ka ta chugo mina staff technique away kado o de ko dikanga laje ga mi don mene go bi ngunu kuma ani away kado kasa dugu lu wulila de ba jira la ka fo min to do bi lu ko ni to lu be ka bode to nu away kado ko min be talike Eric Sekushel ka away kado idda kerefe no ya aka remplacer abi na fo fanyiri jara ayel ma basala touré lu to ko ni away kado bi mawda ko so be temene ngo ka buyi Frédéric away kado Umaru Kanute away kado ale ko ni tambe ko aw fana to be mawda amata folo de da ngunu kuma atoko be wuliledu ba to ko ni bi mawda min bi se ka ke away kado la dili bay kanyishi Eric Sekushel ma ani fana anga chede minu be no bi jamana koka ni away kado be sika la ngana jeu mali yel mangana na jeu kasika away kado oludo la tilia min bi se ka to usika na mali to la chumi ka buyi ma do were be no Cedric Kantier ko ale na ke manager min bi takanyeshi away kado ekibu ima Cedric ba ya jira ka fo ma do be no
alidu maigai dɔgɔtɔrɔ do ale kɔni ka awai ka dɔ dɔgɔtɔrɔya ko siga t'a la sabu awai ka dɔ maa fɛn fɛn de kun bɛ yen minnu bɛ magasuba nɔfɛ maa kelen min bɛ yen n'ale kɔni sera ka sama ka b'o la ka to awai ka dɔ egili nɔfɛ k'a na kɛ nin jɛ in ye n'o bɛ alidu maiga ko fɔ sabu a ka dɔnniya k'a dɔn k'a dɔn nakari o kɔni ye fɛn min n'a dogolen tɛ maa si la o kumana an bɛ don min ko bi bɛɛ bɛ k'i ta ɲɛfɔ min bɛ se k'a to awai ka dɔ Cédric nin cɛ in n'o ye Eric Segusɛli a bɛ se ka to yen cogo min a k'a ka baara kɛ a kɛ ko ɲuman na parce que b'a y'a jira o de la k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka ŋunuŋunu kumaw fɔ Eric Segusɛli expérience b'a la expérience t'a la maliyɛn bɛ kɔrɔtɔ awai ka dɔ diɲɛ fɛn bɛɛ ma Eric Segusɛli a ka to yen a k'a ka baara kɛ sabu misaliw b'an bolo diɲɛ fantan ni naani bɛɛ fɛ Sénégal olu ka degeli karamɔgɔ waati min na u b'a sugandi min ye awai ka dɔ u y'a to yen a ye baara kɛ fédération maa gɛn a ye échoué ka échoué a laban ale de kɛra sababu ye ka min ye kubu ta awai ka dɔ ni k'a di awai ka dɔ Sénégal ma o kɛra dɛ an k'a lajɛ an yɛrɛ fana ka muɲu an ka sabali an ka daniya ta ka da an ka maaw kan bɛ se k'a to baara a bɛ kɛ a kɛcogo Fasiri filɛ Sori Burama awai ka dɔ Kulubali ale ka fasiri don l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma bonya a diyara n ye i y'a fɔ cogo min na waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ tɛ n kunna kosɛbɛ waati min sumana ka di an ma waati kɔfɔlen ale nani jɔ tɛ cari a nani jɔ kosɛbɛ n dɔgɔ kuma na sa an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo n'a ka kan an bɛ jɛrɛjɛkulu bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ président Basegini Keyita an ka foli b'i ye kosɛbɛ ka foli lase min bɛ tali kɛ madame Keyita Aïda Magaji an bɛ Elhaji Seguba Samake Pré-Auto dankɔrɔba in b'a lamɛn kosɛbɛ an b'a fo k'a waliɲuman dɔn a n'a ka kan foli ani tɔni k'a ta k'a lase Umaru Dafu ma Umaru Dafu awai ka dɔ kamalen biyɛnkɛnɛ kosɛbɛ a bɛ fo k'a waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri kosɛbɛ min ye awai ka dɔ Dafu Daramira so Dafu awai ka dɔ o ɲɛma kosɛbɛ boisson min bɛ yen n'o ye 3X o belebele don n'a ka di n b'a ko l'homme puissant l'homme fort Umaru Dafu a bɛ fo k'a waliɲuman dɔn sanga ani waati k'a Dafu k'a ni cɛsiri dɔgɔ ka foli ni tɔni hali bi a lase kanuba ni dɛmɛba fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ k'a lamɛn Sambu Kulubali an b'i fo k'i waliɲuman dɔn Ala tile o tɛ Cheikh Umar Cham ale fana an kanuba belebele a tun bɛ étoile d'Afrique la nka nin waati in na Cheikh Umar bɛ ka pan kama na an bɛ Cheikh Umar fo k'a waliɲuman dɔn k'a Cham a y'an kanu kosɛbɛ o kɛra kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na foli ni tanu ni waliɲuman dɔn nin waati in na an b'a ta ni k'a ɲɛsin Bayaku Jalo ma Jalo Mori a bɛ Surakabugu na an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na CDP ale kulo banna nin waati in na Jɛgɛnɛbugu Tɛrɛmada yɛrɛ la ye CDP an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Jeson n'a ka cɛ don Saka Jakite a n'a ka baarakɛla an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Bankɔni Surakabugu kɔnɔna la n b'a kɔ awɔ n dɔgɔnin don i b'a kɔ awɔ n'a ye Saka ye ko n b'a kɔ dɛ ko n dɔgɔnin don awɔ n ka carte son kosɛbɛ i b'a kɔ awɔ kosɛbɛ ɲɛma waati sera Ala ka ni sababa bɛn ami Yakuba Gido n ye gardien international kosɛbɛ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn sanga ani waati a n'a ka kan foli lase Jo Bɛrɛma Burama Traoré kosɛbɛ nɛgɛw tun bɛ Gawusu Keyita bolo Jata son de fer min ye awai ka dɔ Yusufu Sisɔgɔ a tun bɛ kuma so kɔnɔ yan ale tun bɛ ka Facebook la baara bi bɔlɔlɔ e tɔgɔ ye Boubacar Traoré awai ka dɔ bi ne y'i tɔgɔ da kosɛbɛ jumɛn na de Kabaral an ka foli b'i ye ne ye Mayimunatu den Gafujɛba Kamadu Mamadu Mayiga ni Ala sɔnna sini i ni Abu Safunɛ a bɛna tɛrɛmɛ ɲɔgɔn bolo yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu a k'an bɛn